Flabaro folini tan ni bekata au kilengelena bela jelenyoro ni watina au beka malikuna foli.net de laje ame baro min kene kan somadena we kofile kènè ni yame ko kofile abakse ka sababu ye kan an hakili jigin ko chamana inafo korolona kurawla lawalela hadamadenya tumbe ke chugoti ami klemina ko bi hadamadenya be chugoti o koso anya nyini yelasa mawo be se ka bo korolon kalama an fenete min don an wase ko don korolon kula an gana se ka bela jilenbla barsa ni ye ka korolin bela jilenbla iba soro puro yoro be bolo anu me klemina yiko bi an kelendo kono ye ta yoro tana sigi yoro tana ni ko kera don dongo mai ni ya donga tanye ifabisa ni ya donga sigin ko ibabisa wani toro dombali ye ira beta yo malikiyama an flabagaw o yan kamana gan kosobe o de koson anyeni jamkan sigi senga ko kofile kènè bi amena baro ke fen jumenga gelamante an lamebagaw anan flabagaw an kanubagaw jamana in ngono ya dambe koro be ka tunana jamana in ngono ya fen caman ba de bino na be ka lafile kofe idun ba soro nanya ta kala nati ka yanga anya koro akacha ala fe tomota do be sorala o de koso anye balimayata kambaro ni kaka ante fen donde anta bela jelendo ame fitini ni don o fitini kono makoro ye doni mi fanye ka faraka amina masala noye ne flabaw bi balimayaw munya goya bi balimaya mumbadia bi balimaya munde kanka ke nanti ko ke bi balimaya munde be ka ke na kera damateme wale dogote koro bonya tugun korote dogo bonya tuguni muna ame klemina iko bi iba soro ala ye seke doye balimayala ala ma seke doye sekera miye obi dumuni ta kata bon nyamana abadenke abademuso obe shikongola ni nyaw kamana gan kosobe bi jina bantlela bi balimayala furuku mana wuli ani ɲɔgɔn cɛ kumakɛla tɛ yen bɛɛ ko karisa jamanen don ne ka sira t'a la ni e ka sira ma k'a la jɔnni ka sira bɛna k'a la ne tɛ kuma ni e ma kuma jɔnni bɛna kuma e nɔ na a b'a yɛrɛ ye heyi ne balimaw ni bɛɛ lajɛlen tori yɛrɛ bolo dɔ gɛnfɛn bɛ ko a la dɛ an k'a lajɛ an ka segin kɔ n'i ye kunu maakɔrɔw ta k'u lajɛ u ka balimaya kun ka di kosɛbɛ u ka sinjiyaw tun ka di n'i ye kunu maakɔrɔw ta k'u lajɛ badenkɛ ni balimamuso ni ɲɔgɔn cɛ tin kun bɛ yen hinɛ kun bɛ yen makari kun bɛ yen u kun bɛ ɲɔgɔn sira labɔ u bɛ ɲɔgɔn taama u b'a dɔn nin bɛ karisa la bi nin bɛ karisa la bi badenkɛw kun bɛ ɲɔgɔn hinɛ ɲɔgɔn na n'a tɛ karisa bolo i b'a sɔrɔ dɔgɔ b'a di kɔrɔ ma n'a tɛ kɔrɔ bolo don min n'a tɛ dɔgɔ fɛnɛ bolo don min kɔrɔ fɛnɛ b'a di dɔgɔ ma ne filɛbaw sanutigiya ko tɛw denmisɛnniya la n ye ɲininkali dɔ kɛ n ko n bɛ fɛ k'a dɔn fɛn jumɛn ye bana ye diɲɛ kɔnɔ n y'a ɲini waritigi kunda
nya sorote kanyini sanutigi kunda nya soro fenete kata nyini finitigi kunda nya sorote ne nana sigi kan hakili jagabo ka gɛrɛ maakɔrɔw la u ko ne ma n'i bɛ fɛ ka bana dɔn dɔ wɛrɛ tɛ dɛ bana tɛ sanutigi ye waritigi tɛ finitigi tɛ bana ye maatigi de ye n'i ko maatigi e ka balimaya ka di i ka sinjiya ka di i ka furuɲɔgɔnyaw ka di i ni maa o maa mana jɛ hadamadenya la aw ka jɛ sinsinnen don tigi ɲɔgɔnna ti bɔ a la ala k'a n'a cɛ janya ma t'a fɔ ala k'an kisi dɛ ala k'a n'a cɛ janya saya mana s'i ma don min o baden kelenw o sinji kelenw o jɛɲɔgɔn kelenw olu de bɛ ta ka t'i da i da yɔrɔ laban na ni e ma sɔn k'o dilan a bɛ gɛlɛya dɛ jamadonya mana se bɛɛ bɛ bɔ sanutigi ka bɔ n'a ka sanu ye waritigi ka bɔ n'a ka wari ye finitigi ka bɔ n'a ka fini ye ni maa t'e fɛ dun i ni mun bɛ bɔ jɔnni b'a ye n'i n'a bɔra jɔnni b'a fɔ k'i k'a damu i mɔgɔ ɲɔgɔnw an filabaw an k'a lajɛ an ka segin an kɔ bɛɛ b'a dɔn pɛrɛ o tɛ ne ka dɔnta ye wa o tɛ anw ka fɔta ye n'i ma jɔni o jɔni n'i sara wari tɛ se k'i su don dɛ sanu tɛ se k'i su don kuma tɛ fini ma i mɔgɔninfin ɲɔgɔnw o don b'a sɔrɔ se t'i ye olu de b'i dɛmɛ k'i ta ka t'i da i dayɔrɔ laban na i bɛ taa ka sanu to i kɔ i bɛ taa ka wari to i kɔ i ni mun de bɛ taa i ye kɛwale min kɛ diɲɛ kɔnɔ ala kumana a ma kɛ ne ɲɛna a ma kɛ ne tilela ko n'i ma jɔni o jɔni n'i ye balimaya juru sama ale b'i ka hadamadenya sinsin f'i dayɔrɔ laban n'i ma jɔni o jɔni sinjiya juru kelen n'i y'a tigɛ a b'i tigɛ fo yomalikiyama ne ko o da ka di anw na wa ne badenw munna balimakɛw tɛ hinɛ balimamusow la tuguni kunu maakɔrɔbaw fɛ yen balimamuso kun mana furu n'a degunna ka tɔɔrɔ balimakɛ de kun b'a ɲɛji cɛ a ko kɛra baloko dɛsɛ ye o a ko kɛra hakilina ɲuman ye o a kɛra nafoloko ye sa o kunungo balimakɛw tun b'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni k'u balimamusow ɲɛji cɛ nka an bɛ don min ko bi nin bɛɛ lajɛlen dɔgɔyara an ko hinɛ banna jamana kɔnɔ ne badenw hinɛ ma ban dɛ anw yɛrɛ de ye ko caman filan kɔ an k'an ka balimayaw ta a ta cogo la ko filɛ kɛnɛ an tɛ bɛrɛ dɔn wa kuma ma nɔgɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen y'a den bange nka kuma de y'a ba wolo ne badenw balimaya latigɛ ko ɲuman a bɛ buna adamaden ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya balimaya latigɛ ko ɲuman a bɛ buna adamaden ka sini dayɔrɔ nɔgɔya balimaya latigɛ ko ɲuman i tɛ jɔrɔ foyi den kelen na diɲɛ na ni ala m'a nɔgɔya ye o kuma na
ame fengo fena ni yanga dubaw ta k'u lajɛ sigidaw la du kelen kɔnɔ balimakɛ ba kelen fa kelen fila tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni yanga dubaw ta k'u lajɛ du kelen kɔnɔ cɛ filadenw bɛ yen cɛ ni musodenw bɛ yen muso filadenw bɛ yen olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ si tɛ si sunɔgɔ kan mɛn si tɛ si miirinan ko dɔn wa si tɛ si jɔrɔnan ko dɔn o ye ne siran dɛ ne badenw an k'a lajɛ an ka segin an kɔ kura waleya o tɛ kɔrɔlen ta ɲa ye dɛ ne m'a fɔ n ko maa kana taa ɲɛ dɛ kana taa ɲɛ kɔrɔ ye mun ye maa kana kura ta ne m'o fɔ nka n'i y'a ta sara 100 na i b'i jija 70 i k'o kɛ kɔrɔlen ye kunun ko balimayaw la n desani n'a kun fɔra karisa denmuso bɛna kɔɲɔ i b'a sɔrɔ balimaw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a kun fɔra karisa ntanyara i b'a sɔrɔ balimaw bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen n'i ka dusumakasa bɛ ɲɔgɔn na nka bi ni ala ma jan kɛ balimaya la dɔ bɛ ntanya ka t'o da dayɔrɔ laban na fo k'o ka tile 40 tɛmɛ mɔgɔ tɛ bɔ a kalama balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye ko gɛlɛn ye dɛ an k'an kɔfilɛ an ka miiri an ka tasi an k'a dɔn k'a fɔ ala ye bolodenkɔniw dan u ma kaɲa wa ala ye buna adamadenw fɛnɛ dan an tɛ kɛɲɛ ala ka sɔn na a kɛra nafoloko ye a kɛra sumantigiya ye a kɛra finitigiya ye ka dan hakili ma hadamadenw tɛ se ka kɛ kelen ye o kuma na n'an y'o dɔn an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na n'an y'o dɔn an bɛ majigin kɛ an taabolo ye k'an majigin ɲɔgɔn ye ka kuto ɲɔgɔn ta la n'an y'o k'an taabolo ye a ka ca ala fɛ sini ma sinikɛnɛ anw bɛ se ka hadamadenya diya bɔ an b'an ka balimayaw tɔnɔ dun denw bɛɛ bɛ don da kelen fɛ n'o tɛ lawale tile la n'i ye dubaw ta k'u lajɛ i b'a sɔrɔ bulonda kelen de bɛ yen bɛɛ bɛ bɔ bulonda kelen min fɛ n m'a fɔ a banna dɛ a bɛ yen nka dɔgɔyara lawale tile la furumusow bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kunan kelen kɔnɔ du denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kunan kelen kɔnɔ cɛw fana bɛɛ bɛ jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kunan kelen kɔnɔ i t'a dɔn karisa muso de bɛ ga la i kun t'o dɔn balimayaw la i t'a dɔn nin ye karisa den ye nin tɛ ne den ye i kun t'o dɔn balimayaw la ne lamɛnbaaw ani ne filɛbaaw kuma in b'a fɛ ka jɛnya dɔɔni nka kuma in kun de ye an bɛ se ka hakili to an ka kɔrɔlenw na cogo min na an bɛ bi ta ɲɔngiri yan ka aw fo aw ka filɛliko ɲuman na ka aw wale ɲuman dɔn ka d'a kan ko in ma nɔgɔn dɛ hali sisan ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan farafinna ani farajɛla an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ jirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ se ka kɛ bama ye
maliden mana ta diɲɛ fan o fan ye maliden de tɛ se ka bɔ a la an ka hakili to an ka balimayaw la k'an kɔfilɛ so la k'an kɔfilɛ kɔrɔlenw na yalasa danbew bɛ se ka ta k'a yanga cogo min na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kukura jabarani ye Mali kunnafoni pɔyinɛti ye k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ kɔfilɛ kɛnɛ kan